MINUSMA ka tagali sabatili Conseil de sécurité des Nations Unies fɛ Ibrahim Boyne a jaabiya ko bɛ a maaw la minnu kun ye wilikajɔ kɛ Tombouctou k'a fɔ ko MINUSMA ka bɔ Mali kɔnɔ. A jaabiya ko ye force du changement kumalasela ye Tombouctou. An fɛ o ye décision ɲumanba ye parce que n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ ka wilikajɔ caman kɛra bi ni jamana yɛrɛ de y'an faamuya ka tugu an kɔ ka o décision ko lasabati. Donc an fɛ o ye fɛn belebeleba ye. Nga Boubacar Mahamane Maïga ale ye société civile maa dɔ ye ale hakili la a bɛ komi ɲɛmaaw ye dɔw hakilina ta ka dɔw ta bila kɛrɛfɛ. Donc gouvernement ka taa fo MINUSMA ka taa mɔgɔw y'a ye ko gouvernement kɛra dɔw fɛ ka dɔw to o man di mɔgɔw ye. Mɔgɔw b'a dɔn fana MINUSMA tali bɛna kɔlɔlɔ caman se Mali ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛ mɔgɔw. Ibrahim Boyne a jaabiya ko kɔni ka fɔ la ni jamana min y'i wele n'a ko a mago t'i la bilen kuma man ka kɛ a ko la. An fɛ bi san 10 kɔfɛ a tɛ k'a ka baara kɛ dɔ de bɛ ka fara tiɲɛni kan. Mɔgɔ n'i nana mɔgɔ dɛmɛ ni a tigi yɛrɛ ko a dɛmɛ in ka ɲi ne fɛ kɛlɛ man ka b'o la woyo man ka b'o la i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ taa. Dɛmɛ bɛ se ka kɛ ni sira wɛrɛw ye. MINUSMA bɛ ka na ni sarasiw ye ka na ni waribaw ye. Munna o wari tɛ di an yɛrɛ ka jamana ma an yɛrɛ jamana finitigilakaw olu ka bila baara la olu yɛrɛ ka jamana kɔlɔsi. Yehia Tanina min ye Tombouctou ka légitimité traditionnelle ka kumalasela ye ale fɛ MINUSMA ka tagali bɛna to Mali sɔrɔdasiw bɛ se ka bɛrkan kɛ u ka dagayɔrɔ ye walasa ka mɔgɔw n'u ka minɛnw kisi. N'i y'a ye an ye san 10 kɛ a ma se ka bouger ka se hali yan ni bɛrɛ tiɲɛni bɛ kɛ mɔgɔw bɛ sa mɔgɔw bɛ faga k'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw ninnu tɛ se ka se yɔrɔ in na. MINUSMA bɛ ale tɛ se ka zone ninnu dɔn armée de l'air wo armée de terre wo fɛn kan ka sigi bɛrɛ a bɛɛ de ɲɛnabɔra bɛrɛ kelen tɛ koyi bɛrɛ bɛ Jena bɛ Gargando bɛ bɛɛ labɛn n'a ka hadamaden ninnu ta ka segin nɔgɔya. Omar Traoré ye jagokɛla ye a ka hakilina ye min ye MINUSMA ka tagaliko la an k'a lamɛn. An bɛɛ maliyɛnden de an b'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an b'an ka sɔrɔdasiw fɛ jamanako de don mais mɔgɔ minnu fana ye u ka duguw bila ka n'an dɛmɛ an kungo la ne kɔni bolo n'u bɛ taa a ka kɛ ni basigi ye a ka kɛ ni bonya kɔnɔna ye a ka kɛ ni karama kɔnɔna ye. Kutam Arakani ye plateforme Tombouctou tawdeni tɔnden ye ale kumana MINUSMA ka tagali kɔlɔlɔw kan. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ kɔrɔnfɔ mɔgɔ ye k'a fɔ i t'a dɔn MINUSMA bɛ baara min na o yɔrɔ la. Aw k'a dɔn fana MINUSMA ka jɔyɔrɔ tɛ lakana ko dɔrɔn ye. A ka dɛmɛ bɛ se yɔrɔ caman na i n'a fɔ sɔrɔ fan fɛ. Yan Tombouctou MINUSMA la duguladenw minnu bɛ baara kɛ a tɔgɔ la olu bɛ taa maa 600 bɔɲɔgɔn de la. Mali kɔnɔ a maaw bɛ taa fo 4,000 bɔɲɔgɔn la. Ni Aluseyini Haji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.